kana i ka tapi bila misiri kɔnɔ ka t'i ka so ka palasi min na ka t'i ka baara la ka t'i ka so o tɛ bɛn mɛ ni mɔgɔ min e nana dɛrɛsu la misiri la e ma saliji ta fɔlɔ dɛ mɛ e donna misiri kɔnɔ ka taa i ka tapi bila yɔrɔ dɔ la pour ka palasi min na i taara ɲɛgɛn na ka taa saliji ta n'i nana i na sigi o bɛ cogo di ni e ma saliji ta kana don misiri kɔnɔ e kana ta palasi min na ko i bɛ taa saliji ta kana e ka palasi bila de e bɛ t'i ka saliji de ta kana n'i ye saliji ta i nana i donna misiri kɔnɔ i ye palasi min sɔrɔ ye o de y'i ta ye mɛ e ma saliji ta fɔlɔ e ma don misiri kɔnɔ fɔlɔ ka don ka taa palasi min na o kɔfɛ n bɛ taa n ka saliji taw la ka n'o kɛ an ko min bɛ misiri kɔnɔ de e ka saliji tiɲɛna n bɛ bɔ ka taa n ka saliji kurakuraya ou bien ɲɛgɛn tan dɔ nani ma n bɛ taa ɲɛgɛn na e bɛ se ka dɔ bila i ka palasi la parce que ciden ko man sabaga ila ma lam yusbahu bihi muslimu fa huwa haqqu bihi a ko ni mɔgɔ min nana joona e sigira yɔrɔ min mɔgɔ min kɔ ye e ye mɔgɔw kɔ i sigira yɔrɔ min o y'i ka palasi ye mais e mana misiri kɔnɔ fɔlɔ e fule ka taa i ka saliji ta taa saliji de ta ni donna misiri kɔnɔ i ye palasi min sɔrɔ i sigira o de y'i ka palasi ye mais kana na fɔlɔ ka tile misiri la ka don ko i bɛ taa palasi min na o kɔfɛ i bɛ taa saliji ta ka na o tɛ bon ko dɔw ko awa jɔnjan sali la tarawihi kɔnɔ bon ko dɔw i b'a sɔrɔ jɔli ka ja mɛ uruku ni sujuru ka surun bon ko bɛ cogo di o ye kataw de ye o ye khilafu sunna ciden nka hadiye ciden ka sali cogo a fɔra ko ciden kana qiyamuhu wa ruku'uhu wa sujuduhu qariban min sawa'i ko ciden ka joli salli la ana ka kumbele minɛnw ana ka ewa sigiw ana ka sujudu ko a bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa mana ni ciden ye joli janya a bɛ min kɛ uruko la a bɛ uruko fana janya ka surunya joli janyali ma ni a bɔra kumbele minɛ fana la a b'o fana janya ka surunya a ye min kɛ kumbele minɛ ka surunya o janyali ma n'a taara sujuri la a bɛ sujuri in fana janya ka surunya a ye min kɛ jɔli la itidalu la ka surunya o ma n'a bɔra ka sigi sujuri fila ni ɲɔgɔn cɛ a b'o fana janya ka surunya a ye min kɛ sujuri kɔnɔ ka surunya o ma qariba min sawa'i ciden ka salli tun bɛ ɲɔgɔn da fɛ ka taa nin cogo de la ni jɔli janyana uruku bɛ janya ka surunya o la itidalu bɛ janya ka surunya o la sujuri bɛ janya ka surunya o la ciden ka salli tun bɛ nin cogo de la bon n'i ye jɔli janya i bɛ kunbele mina janya de i bɛ sujuru janya de ni joli surunyana ni hakɛ min ye kunbele minɛnw bɛ surunya u bɛ surunya ka gɛrɛ o la sujuru bɛ surunya ka gɛrɛ o la qariba min sawa'i nin de ciden ka taabolo ye a ka sunna a ka salli cogo la o ka kɔlɔsi bon ko nafila salli la a kɛra nafila ye a kɛra farda ye o hadamaden ka kɛ camancɛ de la mɔgɔ kana kɛ alimami ye n'i ka kunbɛnɛ minɛnw n'i ka urukuw tɛ dafa ni o kɛra e b'a kɛ ka kɛ sababu k'i yɛrɛ ka salli tiɲɛ ka mɔgɔw ka bato fana tiɲɛ i nɔfɛ uruku ka dafa de sujuru ka dafa de musi sala cɛ min tun bɛ salli tiɲɛ a sallira ciden kɔrɔ uruku tɛ dafa sujuru tɛ dafa salli kɔfɛ a ye ciden fɔ ciden ye foli saga ma ciden ko saga ka i ka salle ma salli dɛ a sagira ka sallira o cogo kelen de don ciden ko saga ka i ka salle ma salli koyi a sagira ka salli o cogo kelen na ciden ko sage ka i ka salli ma salli dɛ a ko ciden ne tɛ salli cogo dɔn ni nin tɛ yawa ciden ko i tun bɛ salli min kɛ nin tɛ salli cogo ye i ka salli man kɛnɛ nin na wala ciden ye salli cogo yira la n'a ye kabaru kɛ n'a ye wa a jɔra a bɛ fatiha kala sura min kanu a b'a fara kan n'a y'a kunbele min a ka mafanciya kɛ n'a a wulila ka jɔ a ka tamanina kɛ donc ciden ye salli cogo yira la nin cogo la donc ni mɔgɔ o mɔgɔ sujuru tɛ dafa uruku tɛ dafa salli t'o tigi ye e b'a kɛ k'i yɛrɛ ka salli tiɲɛ i b'a kɛ ka jama ka salli tiɲɛ alimamu minnu b'o la halala u ka sira ala ɲɛ ka uruku dafa u ka sujuru dafa bon a janya kojugu fana
nimbe mo fana degu o fana mani ciren ko inja amma ahadukum falyukhaffifu wa idha salla ahadukum bin nasi falyukhaffifu ni adola kere sallira ni moye ciren ko ka salli noya fa idha salla bi nafsihi falyatul masa ni kele me salli ka sokona ko janya sugu min kadiye akeke me janya belebe ka janya ko dugu fana fo min be hada madawun dugu kam mo toro e kanoke kana surnya fana ni urukuni sujuru ben nagasi ikake chamancela bon ni comme au tanka dersu mutaba hari kunu nyen prepare la tige sugula kunu ni nyen kali kera ni mo me nya yere tugu sungalo la kami iye junubu de ke kala sosoke ni sungale temena iba sara donkele kafara komin fora no fa sahalente yere tugu ni suntige kafara be kelende no fe muso jenyogonya ni mo ya yere tugu sungalo tirela sun wajibile mbika yi muso jenyogonya kafara bo dorondela sino sintuge to site ni kafara ba no fe mo ko famu kafara sabatira o dorondela ki tugu ka jeyi muso no fe sungalo la sun wajibirika kafara griman bi ka ola ibe jonka horoya ni o tibolo ibe kalo fula suku tugu nyona ni ma se ola ibe musigina bi woro la dumune me min fulen ni ki yire tugu ki me foi tika ni na ye junubu de ke ka ala soso tubi kata alama ika ala ya fa deli ka tubi kata alama ye junubu bake ni sungalo temena ika sara donkele kafarata no fe don kama do ko ate sara yere nyofo ngo jahiliya bunte me abuna usemenu o ko ate sara yere pasika hari ne ya sara lamma kotala ko pasika ye koke ciren ka nyamura te kominka asara liti nafa hari kana sara itubi kata alama ne anko ammatul ulama doni ke baga fancha man ba kai kasara an koy buni munjere isiji karo kono alaye ijimaw yere fola ko ijimaw baka ko kasara ne doni ke baga fancha man ko ni baka ko kasara buni khodama ko mugo nindi mugo ni kono akon ni tugo kan ni sugo ke kasara akon lute doni ke baga do minye sosole ko wala akoy ba sara sara linde ka kina be sara ne kafarata no fe kafara be kelende no fe muso jenyo gonya awo ko ciden ka harisa do de be akoni mo minye tilebi nani ke ebe salli almami ko fe kabaru folo be kinyana ko bariya fula be sabiye ka bariya kabo munafiqiyama ani ka bariya kabo jannaba tasmama me tilebi nani kabaru folo almami be kabaru folo ke droiba ko fe ateke ko fe ciden ko ni mo minye ninke tilebi nani almami te kabaru folo fili ko fe aba filinya na de be kabaru fila nofe misiri kono tilebi nani ko bariya fula be sabiye ka bariya kabo munafiqiyama ani ka bariya kabo tasmama waya hadisa sahalende hadisa min la fulendo hadisa min bena konni mo min ye farda binani niya salli madina ko bariya fula sabriye i bariya kabo munafiqiyama i bariya kabo tasmama ni hadisa di masa farda binani ko madina wode masa ne almami kofe farda binani kabaru folo be kinyana o hadisa salendo awo abe ngania batin ngania kolaw kuma be min na dro aka ni man kutu kasabate ela dro ikasoro hari na ya soro ma ngania hari na ma ya soro ema ngania kon ka dabo kama fotile bina ni kabaru folo kana kenya na hari ni mo ngania abe yire ka tabolo la dro tile bina ni kera enya na kabaru folo mije ibe hadisa nkono
hari ni ema dabo kana konka dabo kama ka ke na kari ka bare Sayyid ibn Musayyib ko sambi wolon fula kabaru fulo make aleko Sayyid ibn Musayyib sambi wolon fula kabaru fulo make ke aleko almami kofe sarafu bo ko ale ko tereke doma ko aka kurusi tige kabirali kaba kurufura kofe ko ako ale ma yala ciden tere la kurusi tumbewa ko yen ninde fu unyinin kali jabula fulo ni ciden ko minye finiye ika dorokiyo ika tafiyo akake alikaba kurufura kofe na ko ciye ka fini akake alikaba kurufura kofe abe fini sugu de ta fojian ka wuli fini min tun bɛ ciden tigɛ la fini min tun tɛ ciden tigɛ la ciden ye cɛ kɔni ka dɔn fini danyɔrɔ de f'i ye tafe de sirilen b'i la o ciden ko a ka kɛ ale kabakuru fila kɔfɛ kulusi de bɛ e la o ciden ko i ka kulusi ka kɛ ale kabakuru kɔfɛ hadisa in b'a ta doloki de bɛ e la kulusi yɛrɛ t'a kɔrɔ o ciden ko i ka doloki de ka kɛ ale kabakuru fila kɔfɛ fo nin ka faamu hali n'a ma kulusi tɔgɔ fɔ fo nin ka faamu o de y'a to tuma min Imamu Nawawi a ye bonda dɔn cɛ ka fini kan ka bila hakɛ min na a ko a kɛra tafe ye sa a kɛra doloki ye sa a kɛra kulusi ye sa a ko a bɛɛ de bɛ nin na hadisa in b'a bɛɛ de ta ciden bɛ ko ijarul muslimi la nisfi saga fa in abaita fa ila al-ka'bayn wa masfala min al-ka'bayn fa huwa fi an-nar ciden ko silama ka fini ko a ka kɛ gelengala camancɛ la a ko n'i ma se o la a kana alikabakuru la a ko min ni fɛn o fɛn jiginna alikabakuru fura duguma ka jigi a ko i bɛ tasuma kɔnɔ k'a sɔrɔ ciden tire la kulusi tun bɛ a sabatira yɛrɛ hadisa salen la ciden ye kulusi sa mais yala a y'a dɔn sa a m'a dɔn kuma fila nana o de la dɔnnikɛbaw bolo mais ciden kulusi tun b'a tire la a ye kulusi sa fana bon ko an balimamuso dɔ ko walimusow ka foto bɛ ye ale ka cɛ ka telefɔni kɔnɔ ko ale bɛ cɛ ko n'ale ye cɛ ɲininka a b'a fɔ ko ale bɛ cɛ de ɲini o musow ye k'o bɛ cogo di bon an bɛ bilasirali min fɔ cɛw ye cɛ kɔni walimuso a foto kana ye ka telefɔni kɔnɔ hali n'i bɛ cɛ ɲini muso ye an ko dɔnnikɛbagaw kɔ ni ciden ko muso cɛ ni muso sunna don n'a bɛ ɲɔgɔn furu a ka ɲɔgɔn ye foto t'o palasi ta foto ta yɛrɛ ye haramu de ye fɔlɔ kɛlɛ filanan foto in tɛ yeli in palasi ta foto dɔ bɛ ta a bɛ muso dɔ ka foto ta cogo dɔ bɛ ɲa ni e y'a ye dɔrɔn i b'a fɔ n tɛ ɲa nin kɔ mais n'a yɛrɛ ɲa kɛra naani ye dɔrɔn i bɛ ala kale ɲɛ min ye foto la nin tɛ n'a y'a sɔrɔ i dɔnna la dɔrɔn i bɛ nimisa muso dɔ fana bɛ foto ta cogo b'a cɛ juguya n'i y'a ye dɔrɔn i b'a fɔ ne ma se nin ma mais n'i yɛrɛ ɲa y'a ye i bɛ nimisa parce que foto de y'a cɛ juguya donc foto in tɛ yeli palasi ta donc nin tɛ fuja ye nin tɛ ujura ye cɛ in ye ni o b'a ladaga ye walimuso foto ka y'a ka telefɔni kɔnɔ nin tɛ ujura ye kɛlɛ fɔlɔ foto ye haramu de cogoya bɛɛ la foto tali ye haramu ye cogoya ye carte d'identité fotow tɛ nin foto cogo ale ka mara ka telefɔni la haramu de do a tɛ bɛn a ye filanan hali ni a bɛ wa muso n'a bɛ cɛ de ɲini ye foto in t'o palasi ta dɔnnikɛbaw bolo donc nin tɛ ujura ye n'a bɛ walimusow foto mara ni a sababu ye nin tɛ ujura ye a bolo a ka walimusow foto marali bila e ko bɛ mun kɛ
donc dole ko ale ma ko ka to ko kono ko ba tele na ko se ga dina la se mo donc ko ale ka to ka ta si mo na fanna ta ko no ya la ka so na dina na ka ba le yow ni ñemme ñinin ka kombalma muso do de ko kulu be duba kono muso tobe bo ka sigi ñogon ka be baroke ale kelemba ka sokono ate fara muso ka baroke ko do ko ale ma abe kele nan sigi minna sokono be se ka jinna bara bila mogola aka bo ka fara mogo ka ko yala ale ka to kele na ka sokono ne aka fara mogo ka be chogodi mo sikata la mogo min silama min ni yere yado ni nyagambira mogo la ni mogo be baroke men nyagambira mbe se ku nafa ku nyamariya ku bali ni silama sugu de kanye kateme silama ka ni kelembe yorola no be mogo fara nyogonya ni ka famu fulo silama min na be se ka nyagambi mogo la aka hera do ka silama do soro ni silama sugu de kanye kateme mimba kelena me silama ka nyagambi nyogona dole ke bawo ko abe bilade ni sababu dobe ni fitina be ni nyagambiro la fitina balanka dinala a ube ni nyagambira nunu na ka baro ye korofoli ude haramu kuma ude fofo korofoli kuma ude fo mogobe amabo jamala ni nyai kelembe sigi me ni yere yado nindo na jamala ube nsigira ka fara jamaka nje sira fitina ni ka dinala haramu kuma ute fo gerew ni baro yoro na ikake mogo chela ode kanyi kateme ikelena me ni yere yado ni nyagambira mogola mbe sira di fitina ya katinka dina be mbe sira de haramu kuma munum be fonte se kinyire mina hari ni ma dola mbula membe junubo soro ibe se kama bo mogola nina nini sababu ye bo uye mfo ikele ni be nyana fila re ikele inyana filendo nyaye hari bunu wesimunu ka kitabu do kono ako minye baki nye bana bay al baras ako abeke sababu ye ko bila mogola yere wakati be ni ikelembe nyana fila wakati be ako be seko ako abe sababu ka o bana sugu yere bilela nyana fi ko jugu ikele wakati be nyana fila o be ke sababu ye yere ka bagi banai no semino ka fenna ko abe ke sababu ko bilela yere ni nyemi fana fo abe seka sababu ko fana bilela shetanu baro ne na ya soro ni mo min nkelembe yoro la ibe jikiru de la ibe qur'an karawu de la ube be jikiru de la donc ebe jikiri munu qur'an kala munu na ulube ikoroshi kitanga kabo dinya ko juguma kanyana fite fo ila de qur'an te kala jikiru teke fo iteke wode ka jugu men ni mo minya amma bo mo wala dina fi ika fitina sirana fitina ika dina la ube kana do mo ka korofoli no haramula ikelen tara shigi ode la ki mabbo mo wala ibe qur'an kala ube ka jikiru la bashi tika wala Navy boys, I was in bon ni min ɲinin ka ko ni bɛ bɔ burusu la I bangebagaw I faw ni baw bon I b'a sɔrɔ ni bɛ taa tunga la sisan u b'a fɔ e ka taa karamɔgɔw fɛ I ka taa lajɛ ni taama in ka di la ou bien a man di la bon ko bangebaga minnu bɛ ninnu fɔ I ye I b'a sɔrɔ olu bɛ burusu la u bɛ sali u bɛ sun u tɛ diina ɲɛdɔn bon minnu bɛ ni akida sugu kan n'u sara e bɛ salilu kan wa bon dɔnnikɛbagaw ye mɔgɔ filibantiw tila ka taa tilan yɔrɔma fila bon karamɔgɔ minnu bɛ an ka burusuw la ni jama wuyoya tɔw b'u nɔfɛ karamɔgɔ ninnu yɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka kiiri tigɛ olu ka kafiriya ka tɛmɛ jama min b'u nɔfɛ filibanti jama bɛn dɔnnikɛbagaw ye diferansi dɔn filibanti jama in ɲɛmaw ani jama wuyoya tɔw minnu b'u nɔfɛ u ye diferansi dɔn ni ɲɔgɔn cɛ filibanti jama ɲɛmaw bɛ se ka kafiriya yɔrɔ dɔ la jama min b'u nɔfɛ olu tɛ kafiriya o yɔrɔ la parce que karamɔgɔ jugu minnu bɛ n'u bɛ fili kan u bɛ filibantiya siraw kan konfin minnu b'u nɔfɛ olu fana dara ni karamɔgɔw de la u tɛ karamɔgɔ wɛrɛ dɔw ninnu tɛ u tɛ karamɔgɔ wɛrɛ fana ka kuma minɛ ni olu tɛ karamɔgɔ wɛrɛ fana ka kuma tɛ se ka don dusukun kɔnɔ ni olu tɛ karamɔgɔw yɛrɛ olu min ye karamɔgɔw ye u b'a dɔn k'u bɛ kojugu la karamɔgɔw bɛ se ka kafiriya
aqida munun bula mun bu kafir ulu be kafiriya me jama min bi unnofe ni ale ye filibantire ata do de ale dara ni nade wujura be se ka di ale ma be se ka fo ale ma filibanti jahili abe filibanti ala ni ante se ka kiri tigale ka ko kafiri do parce que ata do ale dara karamo do la droba no fete bon ni hari e fana ye delila fa ya dalente ela parce que karamo be mundo ale kunna e ma kala ite fo e kalama ube ebe dina min yere lawde kafiriya ulu tayinde kanyi aw be sunna min nabe fenni wa fo ma ko wahabiya nunu ye kafir da kanu lamme ale makala ate fo e kalama ulu be nunu nofe donc nyema nunu kiri be se ka ke ulu ka ku kafiriya parce que ulu ba do kaba ne jama woya min fule nofe te ni te fendo don ke ba ko nunu ulu amba fo no ma fili banti jahilu me ante ulu kafiriya Cheikh Salih Fawjan be nin fo nin chogola nin ka koro sifli banti jama nunu u kan nyema nunu ani jama min bu nofe ute kiri kelena Waalaikum salam amba no do hali dugu do jago ko da dugu dugu mambo musin tare ni na musin tare ni ko so musin tolli ko ba ti sera di juma se par ko musin mambo ti juma se ko bida musin na juma se ko na bida musin na musin na no do ni fawda musin balla e ko faja tan fambe ko ya na be de vali juma se do ali tarana so bida bukati bon ko ni ko ale be dugu min na ko misiri fula be ko sunna misiri be bidia misiri be ko sunna misiri tolu de be wala me juma te sallo kono ko bidia misiri juma be salli o de kono mi har ni juma salli banu bu ka donkilu ke bu ka bidia bara woni ka fatiha tawni fewke yala ale be se ka sallu ko fe wa o bidia misiri ka sallu ko fe chogo ya fula de don anko munu bidiyani e cogoya fulade bidiyatu mukaffira wa bidiyatu ghayru mukaffira bidiya do be o be mugo kafiriya kila bo silamiya kono bidiya do be o ye kabayira junubu de abi kanna ima bo silamiya kono bon ni mugo mi ale be misiri min na bidiya misiri min na ni bidiya de bu bolo min bi la bo silamiya kono no dankaniya be ale bolo akana sallu kofe misali la ni ewa su do bu bolo kaburu tugu do bu bolo sanyelema almami yere ni jama beta kaburu njera ka kantigeli ke kaburu ye ka wori din suma ka wori bila kaburu ka dafalen ke ni suye na ya suru ka bidia be ni chogola kafiri do salite sa akofe ni juma werete no ode te salli fana salli sunna misrila akana juma salla kofe ka juma salite sa ni nye kafiri de ni bidia ba bolo mimba la bosila kono o dankana be e bolo ibo do kana salla kofe chogo ya fulana be bidia minna kabayra jinure bono fatiha tamunu bo ube ka salli kofe e bo de do me bidia mimba kafiriya eto hari na ba bolo eta do abolo ete bidia do abolo mimba bo silamiya kono me salli kofe ubo ka donkilu munun ka ubo ka ewa fatiha tamunun ke ubo ka do sugu munun ke ubo kone ke salli kofe o ba fo ni nye bidia minye kabayra junubu ye atu labo silamiya kono ni ibe dugu minna ni juma wore ti bolo adagara ka salla kofe o ka bidia munu fule ni nye kabayra junubu bidia munu fule ni nye kana faru ka bidia inkelela eki ka juma salli ikabo o ka bidia ka junubu buka fente e ka sallila wala bidia mo ka kofe salli yeninde ka fara fula be ka ni salli robi bolo min ka bidia ma labo silamiya kono min ka bidia labo silamiya kono sunna mo ko ni salli robi bolo dugu kono kana salla fula be si kofe min taba labo min tala talabo ni salli robi bolo kana salli asi kofe ta salli sunna mo no fe sta salli sunna misirula be na ya soro salli ro ti bolo de sa ni faram fansha bena na ka bidia ba labo silamiya kono kana salla ko sallite saha ko chogoshi na kabira ta labo silamiya kono sallito yoro were ti bolo salla ko fi akabira bay kay akabira junuba yere kay ka salli sahara
Bon ko ewa depuis sungalo jora ko nin quartier kono ya ko sanfɛ ko ni su donna dorosu ewa donna doro ko denmisɛnninw bɛ wuli mankan na kiwun kɔnɔ u bɛ balontanw ni fɛnw na o yala nin defo ba bangebagaw de la u bɛ jɔn dɔ fɔlɔ ni defo fɔlɔ min ye ni mara sugu na ɲɔgɔnna kariw ni bɛdenw la o ye faamaw de ka kunko ye kari kɔnɔnaw la bɛdenw la mankan minnu bɛ kɛ kiwun ni fɛnw na faamaw de ka baara ye o ye fɔlɔ ni mɔgɔ senfulu wulila ko denmisɛnninw bɛ mankan ka kare kɔnɔ u bɛ balontan na kare kɔnɔ k'e b'u bali cogoya dɔ la o bɛ na ni fitina ni kasara ni fɛn wɛrɛ de o ye faamaw de ka baara ye kare kɔnɔnaw k'aw kɔlɔsi sunkalo kɔnɔna na denmisɛnninw kana mankan ci u bɛ kana lasɔsɔw ni fɛn wɛrɛw kɛ o ye faamaw de ka baara ye mais o t'a bali mɔgɔ kelen ni kɔni ko ye diinɛ mɔgɔ ni silamɛ de ye kelen i ka denbaya mara fana ɲininkali b'i kan mɔgɔ kelen kɔni ka den ni yɛrɛ y'a dɔn e den b'a la e bɛ se ka kuma i den fɛ i k'i den mara i ka kuma fɛ ciden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi الرجل راي في أهل بيته ومسؤول عن رعيته ciden ko abbe genne kala bebe nyinin kay ka genne ke fenna du tigi iye genne kala de i ka du konona la qiyama do be nyinin ka i ka genne ke femma du tigi kelen ka do ibe nyinin kay ka denna abe min ke bolon kono abe min ke kare konona na abe min ka ala soso na ala kutala ala bi nyinin kala o ko ni masuliya be du tigi kelen bolon iki janto i ka denna i ka kɔlɔsi a taa yɔrɔ na yɔrɔ a bɛ ko minnu kɛ i ka kɔlɔsi ka ɲamari ala t'a la k'a bila ala sɔsɔ la o bɛ dutigi kɛlɛ kelen kan mais min ye min bɛ kɛ kari kɔnɔna in kɔnɔna na o balili o bɛ faamaw de bolo bon ko dɔ de ye dafalen kɛ ko ale bɛ tan kɛ komi ale yɛrɛ si kala yala ko tile 10 de ou bien a ko a ye san 10 de fɔ ko ale t'o dɔn yeta harra ale yɛrɛ de bɛ ko dɔ jatemina dɔrɔn k'o kɛ nunu fulala ale yɛrɛ de bɛ ko dɔ jatemina k'o kɛ komi ko wakati sera pew subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk